kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye araba ye septembre kalo tile 25 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. jamana ɲɛma furumuso Keita Aminata Mayiga ni ONG Agir o ɲɛma dun a n'a nɔnamaw New York jamana kɔnɔna na lamɛrikɛn jamana la a sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la min bɛ Assemblée des Nations Unies a bɛ o ko fɔ. Wolomasiri taba polisilakaw u tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo u ka jabala la Amdalayi Aseyi k'u danna tigɛ waleya kɔfɛ mun kɛra ɲɔnɔnkaw fɛ yen. Nanjigiso dɔ la Bamakɔ yan programme d'appui à la gouvernance des industries extractives n'o de ye baarabolo min bɛ n'ale ɲɛsin bɛ mara sabatiko ɲuman ma an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔli la u y'u ka lahalayaw u y'o dangɛnɛmaya dɔnnibaaru la kumabaw o de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal Bambara lamɛnni la. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ sisan cogo min na jamana ɲɛma furumuso Keita Aminata Mayiga a n'a nɔnamaw u taara lamɛrikɛn jamana la New York u sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ ta ko 74nan la n'u ko ma Assemblée générale Nations Unies diɲɛ tɔnba baaraɲɔgɔnya ani UNFPA u ni ɲɔgɔn cɛ u kumana musow ani cɛw u damakɛɲali hakɛ la musow ka yɔrɔlɔfoni farafinna bondakun kan u ye o kumakanw de dangɛnɛmaya ani sɔrɔbolo bɛ se ka jidi farafinna bondakun kan cogo min na. jamana ɲɛma furumuso Keita Aminata Mayiga ONG Agir o ɲɛminɛ a ko ale ka laɲini de ye bɔn yɛrɛ la u bɛ se ka kɛ farafinna bondakun kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw u bɛ se ka yɛrɛkunsɔrɔ kɛ cogo min na u ka sɔrɔbolo olu jidili o siratigɛ fɛ a y'o kumakan ninnu kɔrɔ don kosɛbɛ. Wolomasiri taba polisilakaw olu tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo u jabala la ACI 2000 la Bamakɔ yan u tun bɛ k'u danna tigɛ u tɔɲɔgɔn u taama ɲɔgɔn u baarakɛ ɲɔgɔn o ka fatuli kɔfɛ n'o ye commissaire Isiaka Tunkara ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen maaw fununen kɔ ka ɲɛsin a ka commissariat ma u ye min fɔ o de filɛ nin ye. Wolomasiri taba polisilaka ninnu u ko k'u bɛ min nɔfɛ ɲɔnɔn commissariat a ka dilan nɔ la a ka baara waleya kura ye. Gɛlɛya ye Wolomasiri taba polisilaka minnu sɔrɔ nin ko in senfɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen kiri k'a ka baara kɛ u ka bila u ka sariya minɛn kɔnɔ u y'u ka dusumakasaya dangɛnɛmaya u ka fɔ cogo de filɛ nin ye. Garde nationale maaw olu ni yɔrɔ in kun cɛ man jan gendarmerie maaw olu ni yɔrɔ in kun cɛ man jan ko an bɛ se k'a fɔ siga t'a la fiyewu k'a fɔ an polisiw anw janfara nin ko in senfɛ wa nagakɔrɔ marakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen u y'u sigi ka an tɔɲɔgɔn k'u filɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na polisilakaw yɛrɛ de ka kumakan nin ye dɛ u ko o de la sa secrétaire général syndicat national de la police Sinapo Abdurrahman Alassane a ko wale min kɛra ɲɔgɔnkaw fɛ yen ko nin wale in k'a bɛ maa bɔ i dabolo kan ka sababu kɛ ko vignette kɔlɔsi o de kɛra wele bilara polisiw ma olu ka mairie dɛmɛ o baara la ko wa ka hali ni douaniw yalima maa wɛrɛw olu ye olu wele u ka t'u dɛmɛ u ka baara la ko n'a fɔra o dɛmɛɲɔgɔnya o siratigɛ kɔnɔna na ko ka n'o laban nin kɔlɔlɔ in na ko dɔ kɛra ten sa ko digi kɛra polisilakaw la u ka baara kɔnɔna na ɲinan san in kɔnɔ ko dan tɛmɛna ten sa k'a ka ɲi ten nin ye u ka solonadon jɛkulu ma olu ka kumakan ye. Nanjigiso dɔ Bamakɔ yan nɔ kunungo u ye baarabolo kumakanw u y'o dangɛnɛmaya ni o ye baarabolo min ɲɛsin bɛ maracogo ɲuman sabatili an ka dugujukɔrɔfɛnw olu bɔli la u bɛ se ka kuwajo kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ma cogo min na olu ka se k'a dɔn dugujukɔrɔfɛnw yɛrɛ bɔli fɛɛrɛ minnu kan ka taama sira minnu kan ka taama a n'a ko bɛ bolo minnu kan u bɛ se k'o kumakanw k'olu larawe u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kulu min n'o sigira musolakaw tɔgɔ la dugujukɔrɔfɛn o bɔli kama olu ka maaw tun bɛ yen nɔ n'o ye AFEMINI ye ani Fédération Malienne Minière du Mali FEMINA ɲɛma n'o ye Jara Jɛnɛba Samake ye ale ko ɲɛta tɛ se ka sabati cogo si la ni dɛmɛɲɔgɔnya ma kɛ sigidakuluw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw olu da ka don baarabolo olu waleyaliw la. Kunungo tarata septembre kalo tile 24 New York kaw fɛ yen
baara dayɛlɛ o kɛra i n'a fɔ an bɔra k'a kuntigɛ sisan cogo min na. Assemblée générale Nations Unies o tɔgɔ la jamana ɲɛmaa caman ani gouvernement ɲɛmaa caman olu tun bɛ kɛnɛ kan. U ka nin tile fɔlɔ baara in k'a bolila farafinna u ka laɲiniw de kan olu bɛ se ka jiri cogo min na wa kumakan min n'u ye u kɛ farankan ye o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ Sahara kungo lahalayaw olu bɛ bolo minnu kan lakanda o siratigɛ fɛ ani Libi fo ka taa se a nɔnaw ma fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o lahalayaw la cogo min na. N bɛ dansigi bi la Seydou la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔnya sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ sa n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fama ka journal Bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bamara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.